Kɛbagaw bɛɛ lajɛlen nin na nin waati na, i y'a fɔ, ɲangili in kɛra bi sɔgɔma Dakar kiiritigɛso la nɛgɛ kanɲɛ 11 waati la, kiiritigɛla El Hadj Issa Gueye fɛ. A ye Senegali fanga sina Ousmane Sonko ɲangi san 2 kaso la, i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na, ani k'a bɛ 100 000 ani 20 000 kun sara alimandi la. A bɛ tila ka miliyɔn 20 di npogotiginin Adji Sarr ma, n'o ye dommage intérêt ye. Kiiritigɛla y'a jira ko binkani ni bagabagali min, binkani ni bagabagali min plainte tun bɛ Ousmane Sonko kan, n'o y'a to kiiri in kɛra. Nka a y'a jira ko Ousmane Sonko ma bin Adji Sarr kan, ani a ma kama bagabaga fana k'a b'a faga, k'o bɛɛ ye kalon ye. Sisan Ousmane Sonko ɲangira min na, i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na, o de ye k'a ye nanbara kɛ Adji Sarr la, ani ko sifin don, k'a y'a bila fili kɔnɔ min bɛ wele corruption à la jeunesse, corruption de la jeunesse. Nin ɲangili ŋaniya bɔra procureur de la mai kalo tile 23 tɛmɛnen kiiri in sen fɛ. O kama kiiritigɛla fana y'o o sɛbɛntiya bi Senegali fanga sina Ousmane Sonko kan. Nin ɲangili bɛna to Ousmane Sonko tɛna kɛ cɛbo ye février kalo tile 25 san 2024 jamana kuntigi kalata la Senegali. Adji Sarr ka lafasalibaga, maître El Hadji Diouf, k'u nisɔndiyara nin ɲangili in na, hali n'u ka laɲini bɛɛ ma sabati. Ousmane Sonko ka lafasalibagaw fana u y'a jira k'u bɛna ɲɔgɔn ɲɛ kɛ walasa ka hakilinaw falen kɛ ɲangili in fɛnɛ in kan. Nka Ousmane Sonko lafasalibagaw y'a jira tuguni ko nin bɛ ye bɛnbɛnbɛn de ka ɲɛsin u ka kiiriw ma walasa ka taa kalata in na, jamanakuntigi kalata in na. U y'u dusumakasi jira fana mɔgɔ hakɛ min sara nin kɔnɔ in na, n'a bɛ kɛ mɔgɔ 17 hakɛ ma, ka sɔrɔ kalon don. Wala k'u fana bɛna plainte bila kiiritigɛso la nin kɔnɔ in kama, walasa ko in ka diya mɔgɔw ye, bari bɛnbɛnbɛn don. Nka kabini san 2 in kaso in bɔra waati min Ousmane Sonko kan, sifinw ye wulikajɔw daminɛ tile caman kɔnɔ Senegali faaba la, maraw dɔ kɔnɔ, i n'a fɔ Ziguinchor, polisiw ni wulikajɔkɛlaw ye grenade lacrymogène ni kabakuru fili ɲɔgɔn na. Kabakuru fililenw bɛɛ fan bɛɛ, janko Dakar dugu kɔnɔ an bɛ waati min na, ani kɛnɛw fana jɛnna fan bɛɛ an bɛ waati min na. Sanfɛ kalanso in na, kalandenbaw fana bɔra k'u dusumakasi jira ka pneu jeni siraw kan, ka siraw tigɛ, ka bisiw jeni kalanso sanfɛ kalanso in na, ka yɔrɔ caman fana tiɲɛ tiɲɛ. Polisiw nana k'u jɛnsɛn ni grenade lacrymogène ye. An bɛ waati min na, mɔgɔw dɔ fana minɛna, dɔw joginna, lakanatigiw yɛrɛ b'u la ka jira mɔgɔw la dɔrɔn k'a fɔ an bɛ waati min na Senegali faaba la, wulikajɔw kɔni bɛ sen na hali bi. Polisiw bɔra fan bɛɛ ani gendarmew, u bɛ ka lakana sabati dugu kɔnɔna na. Ayiwa, an ka kumakan don ka bɔ Dakar.